Allah
amina kalwanda mina hami anigami alaka bemne bismillah اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانيات والياقوت اللاككة الهائبة مريض القوم والمال ونورنا ونزال من صاحب الياق الرباني المريض الصاحب وزمنا الماء المالية لكل منار من الأنقور والأوان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تجلى من رسل على المعرف لا من صراطك تم أسلام اللهم صل وسلم على اللهم صل وسلم على عيننا بحمدك وجعلنا رسلا أي ما يبدأ من صراط
Sirate Adama Sangala
La
إياك نعبد وإياك
baraji ala ka jumaw caya Mama nana kanu kun fobi an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ wale ɲɔgɔn dɔn sɛgɛnbali ɲinɛbali an b'a fɔ nin baara min filɛ nin ye jɔnsi tɛ k'a kɛ jɔn ye bɛɛ bɛ k'a k'i yɛrɛ san bɛ wuli waati min na muso a balala ka taama cogoya dɔ la o ma cogo min faamu a yɛrɛ n'a den fana don den kibaru ma se ka faamu u fɛ k'u n'an bɛ dugawu ɲini fɛ i ka dugawu k'u ye ndɛsa den kunnafoni a lajɛ ne ko n ko a dugawu bɛ minɛ ni ala sɔnna bari dugawu jaabi a sariti bɛɛ lajɛlen dafara yan kɛnɛ in ka kɔni n'o de ye ala ko jɔnki ŋaniya ɲɛ i bɛ min dun fana i k'o dɔn ni dugawu jaabi sariti b'olu sariti fɔsɔnw na o sariti minɛlen don yan a ko ka dugawu don dɛ i ka dugawu an b'o an fɔ siribila an bɛ dɔ de fɔ ka dɔɔni to yen an bɛ dɔ fɔ jumɛn na o de ye ala sɔnna ka min kɛ an ye walima ka min jira an na ala ye jumɛn jira an na ka sɛbɛn amadu ta ka bɔ an cɛla ala y'o jira an na an ka da ale ala ka masaya la kabini a dɔn an y'a fɔ k'a ta alimayaw tiɲɛ a b'an da ala la wa ala a ta anw bali k'i bato dɛ sɛbɛn amadu ko k'an ka bato kɛ ka se cogo min na n'an ka tɛmɛ o kɔni k'an di saliya de fɔ an ye kalandenw a kana ne sɛbɛn amadu n'a ye ne lajɛ don min ni ne ta aw bolo aw kalandenw kɔni kana fa aw kana saliya aw kana dabila nka ne bolo bɛ si saliya a t'a dabila sɛbɛn amadu tun bɛ ka don min fɔ maa ɲuman kuma de don a tun bɛ ka don min fɔ bi de don wallahi a b'a dɔn don dɔ bɛ kɛ aw bɛ lasara kɛ ale kɔfɛ a b'a dɔn don dɔ bɛ kɛ aw bɛ juma jigin ale kɔfɛ a b'a dɔn don dɔ bɛ kɛ an bɛ fitiri seli ale kɔfɛ a b'a dɔn don dɔ bɛ kɛ an bɛ surafana don ale kɔfɛ yan'o don ka na ale b'o ɲɛsigi n y'o de fɔ ko Amadu Sidibe maa yɛrɛ jaafa bilahi talahi maa dɔw bɛ yen i bɛ miliyari sɔrɔ ka kuranɛ kalan ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ duniya kɔnɔ n'i b'a sɔrɔ i kɛ bɛ k'i yɛrɛ jaafa Sheikh Amadu Sidibe maa yɛrɛ jaafa la munna sani a bɛ labɛn kɛ k'ale bɛ taa alikiyama a ye labɛn de kɛ k'a yɛrɛ ɲɔgɔnna dilan kelen tɛ fila tɛ saba tɛ a yɛrɛ ɲɔgɔnna denw na k'olu dilan ka bila ko n dɛsɛ ni n'aw cɛla don min na ninnu bɛ aw bolo i bɛ sigi Amadu Muhamadi abarika an k'o de ma Hamadi i ye Hamadi k'a ko ŋa ɲɛ fɔ sa Hamadi dari ye hɛrɛ daw kɔrɔ sa Hamadi joli ye bɛɛ b'a dɔn ko ni Amadu ko a bɛ baro kɛ a bɛ maa sɔrɔ ani minnu bɛ baro kɛ n'a k'a bɛ soli ka wuli a bɛ maa sɔrɔ minnu kɔrɔtɔlen don n'a n'u bɛ jɛ ka wuli ni Amadu y'i sigi k'a bɛ baro kɛ yɔrɔ min na maa bɛ sigi a kɛrɛfɛ ka baro kɛ a kelen tɛ baro kɛ i bɛ i tɛ suba ye koyi bari hɔrɔnkamaden min n'i y'a ɲini k'a sɔrɔ ala sɔnna ka fɛn d'i ma i ma sɔn maa ka gɛrɛ i la o de ye suba ye i bɛ e ma kɛ suba ye bari i m'o sɔrɔ i fa i fa taamana yɔrɔ o yɔrɔ a sɔnna ne ka taama a kɛrɛfɛ a sigira yɔrɔ o yɔrɔ a sɔnna ne ka sigi a kɛrɛfɛ a ma sɔn a kelen ka dumuni kɛ dumuni na o na ka na d'a ma i bɛ taa sɔrɔ a sɔnna ne de n'a kan Amadu an y'a fara i ma Bajiba mɔden bilahi an y'a fara ka da bilahi la sɔgɔma na n bɛ bɔ Bamakɔ n bɛ na n balala k'a ye misali bɛ n ka telefɔni na nka bɛɛ circulation na a ma se k'a ta n donnen Mutugula tuma tɛmɛnen kɔ dɛ k'i jɔ n ka misali lajɛ mun ne misali don n y'a dayɛlɛ n taara sɔrɔ Ibiri kɛnɛ ka wari ci ma bilahi o de ye waati bɛɛ kalandenw n'a y'a dɔn ko fa ka jelikɛ ko nin waati in ma ɲɛ a bolo o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a bɛ wari ci ne ma o don ne tun bɛ Sheikh Amadu la k'a dɔn karisa bɛ ne nɔfɛ ni problème in b'a da la sisan a t'a fɔ ne ye dɛ nka ala b'a dɔnni d'a ma o yɔrɔ bɛɛ a bɛ wari ci ma o b'a sɔrɔ wari kun bɛ dala o yɔrɔ de ma mukadima e de seeri a dɔ kɛra an ɲɛna yan anw bɛ sɔgɔla an ye wari ko kuma kɛ Sheikh Amadu bɛ sɔgɔla bilahi Kasimu ye ne seeri a dɔw wari musaka 10,000 kɔ de don u y'a kuma fɔ ne ɲɛna n ko n tɛ se k'a kɛ nin waati in na an mɛnna kuma na fɔ ne yɛrɛ tɔɔrɔ la an bɔra so kɔnɔ ne ni Dara ani i k'a dɔn Kasimu an nana ka na an sigi
morikɛ bɔra so kɔnɔ a yɛlɛla a ko marifi a ko e n'i ka mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na wariko la bilahi ne maloyalen don nka n b'a dɔn kabini a ma na nin fɔ a b'a tila ko sɛku tiɲɛ o yɔrɔ bɛɛ a ye dalasi 20 bɔ a ko nin minɛ i n'a somɔgɔw ta bɔ dɛ a tɔ na bila i yɛrɛ Amadu ko a bali ɲumanya tɛ maa bali saya la sa Sɛku Amadu ni ɲumanya tun bɛ maa bali ka sa nga alhamdulillah rabbil alamin a sigi o sigi a ko an ka ɲumanya kɛ n'a y'i jɔ a ko an ka ɲumanya kɛ a y'i sigi a ko an ka ɲumanya kɛ a mago bɛ ɲumanya min na a b'a dɔn ko ɲumanya de bɛ jɔn tɛ na alikiyama bari ni maa banna ɲumankɛ ma ni miliyari de b'i bolo yan lahara jɔ don miliyari in tɛ se k'i tila n'i ma ɲumankɛ n'a ye Sɛku Amadu a ma miliyari sɔrɔ dɛ nka a ye hakɛ min sɔrɔ a sɔnna ale mɔgɔw ka ɲa a sɔnna ka baara kumaw kɛ a taalen kɔfɛ baara kumaw ninnu bɛ se ka nɛɛma d'a ma anw filɛ ka wasifa kɛ yan sisan baraji min sɔrɔla ala n'a ka kira de b'a hakɛ dɔn baraji min sɔrɔla mɛlɛkɛw de b'a hakɛ dɔn nka n'a hakɛ in bɛɛ lajɛlen Sɛku Amadu ka nin yɔrɔ dira a ma kaba a dira a ma kaba ala fɛ a dira kaba a mɛnna fɛn jumɛn b'o kɛ ko n'i ye baara kɛ ni ala ye se d'i ma bɛɛ n'i ma baara kɛ i y'i yɛrɛ jaabi o de kosɔn ko Sɛku Amadu ma sɔn yɛrɛ jaabi Ibrahima fa a ma sɔn k'a yɛrɛ jaabi Musa fa ma yɛrɛ jaabi Maliki fa ma yɛrɛ jaabi an ka taa kunun wota la kuna sini ta de fusayalen nana kuna sini ni wota ko ni kusa kɛnɛ bɔra yen ti sigi Sɛku Amadu a barika don min na an bɛ minɛnw ta yan k'an bɛ taa ɲɛda faso kan n'o ye Bakɔla ye Banikɔla ye n bɛ barika d'a ye don min na an donna faso kɔnɔ n ye barika d'a ye don min na an tɛmɛna ka taa bɛnɛso la n ye barika d'a ye an bɛ segin ka na don min na n ye barika d'a ye an sera Fana n ye barika d'a ye an donna Bamakɔ yan n ye barika d'a ye dɔkiba kɔnpilɛ aw y'olu ta da dɔ kalandenw ne ye hakɛ min jira aw la hali sisan n jɔlen bɛ dɔ bɛ n kan na an bɛ ala de fo dɔn ni ala y'o tigi minɛ anw na fɛn jumɛn y'o fura ye limaniya mɛ mun b'a to fana an ka limaniya tɔ bɛ sinsin an bolo ala sɔnna a taara ka minnu to kalo damadɔ in kɔnɔ an y'a sɔrɔ k'a fɔ u bɛ se ka fa kɔta bilahi Sɛku Amadu da nin bi cɛ jateminɛ ma dɔgɔ tiɲɛ dɛ maa o maa ye jateminɛ i ka jate tilala ka to i kɔnɔ sabula e ko bɛ jateminɛ mun na ko e sigi nin bɛ se ka fa in dɔn ta wa ɔ fa nɔ ta a da nin bi cɛ foyi ma tiɲɛ du kɔnɔ fɛn fɛn mun bɛ kɛ a bɛɛ bɛ ka k'a kɛcogo la fɛn fɛn mun bɛ ka kɛ ɲumanya bolo kan fɛn min bɛ ka di maaw ma kalandenw ma fɛn min bɛ ka di maaw ma nɔfɛmaw ma fɛn min bɛ ka di maaw ma minnu bɛ na taama ka n'u wakilu siri ala kɔnɔ bɛ na su la o kelen ma dabila o tuma na an bɛ ala fo ka ala barika da Sɛku Amadu ala ka hinɛ ala ka yafa n'an bɔra k'an jɔ a fɔ ko an ta ye Mali bɛ ta y'ale nka i bɛ taa sɔrɔ hɔrɔn damadɔ de kɛrɛnkɛrɛnlen don sa kɔnɔ olu de ha nka alihamudulilayi a dilancogo sɔrɔ n bɛ to yan k'an ka furumuso fo n'o ye Sɛku ko ni hɔrɔnya ko ni silamɛya ko ni sabati ko ni danaya ko ni tɔndala ko ye Sɛku Amadu danbe sigi a ma k'a b'o foli k'u la k'o barikada k'u ye bɛɛ ko kɔni t'i ma bilayi ne ye min fɔ siribila ye ma wuli bɛ de don ne tɛ nkalon tigɛ ka da o la i ye min kɛ o de bɛ fɔ i ma min kɛ o tɛ se ka fɔ Sɛku Amadu musow y'a kɛ de kabini an bɛ kantigi la mun ɲɔgɔn fila ye sirigila sɔn ka na i ka dɔn mun dugula fana la ma tila k'u ɲɔgɔn na fila ye n bɛ barika da u ye jigi caman na ka barika da u yɛrɛ dɔn ka barika da min fɛnw ni sabati la Sɛku Amadu kɛra maa maa fɛ o kɛra i fɛ Sɛku Amadu Sidiki nin furumuso ninnu bɛ maa jɛ ɲɔgɔn walahi Sɛku Amadu bɛ taa da don min na a ma tigɛ aw la a ma maloya ka sa walahi Sɛku Amadu ma maloya ka sa an b'aw fo k'a barikada an bɛ wuli ka taa ɲɔngiri yan ala sago bɛɛ bonya b'a la dakurunya fila min b'a ye mun ka da n bolo wasalaamu aleykum ayiwa ka ala la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wala alhamdulillah ame ala fo ala barka ala ka ko kelen bela amin ala ka ko kelen bela ala ka hero jira ala ka juma caya ala ka juma caya ala ka amme ka ni ala ko kala kira bu ya sallallahu alaihi wasallam ala sona ame bo kera masa ame ta shogo be do kan barakallah o do no ko fe amado inshallah taala amina mun be abebe gla wala parce que bamanon ko te dade degene aw ala yasranye bade ala yasranye anga ke ala joy foni faja fa otmana fa amba do sira foita shaba do aka do menena ke fana be mene wala sabula bora chemina amun nege amma mawran nege kuma ta deuma otmana fa ame ala fo kala barkada anga bo kata kenama ubi do kan amma yi ala ka mu sallallahu alaihi wasallam Apa?